i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri duwaku in kɔnɔ kunnafoni minnu kɛra ka taa fo duwaku dɔ in na sabula nin bɛɛ lajɛlen la an ma se yan an b'a daminɛ i k'a dɔn premier ministre Choguel Kokala Mayiga i y'a dɔn fariganko b'a la a bɛ ni ka kalo damadɔ bɔ fo a kun bɔra baara yɛrɛ kɔnɔ ni ka taa lafiyabɔ kɛ bon i bɛ Choguel ka farigan kuma caman bɔra ko caman kɛra mais ala b'a sagoya dilan c'est à dire que an ka problème tɛ maako tɛ mais an bɛ jateminɛ kɛ yɔrɔ jan fɛ n'o tɛ maako tɛ bon o juguya kumaw ni kuma wɛrɛ minnu bɛ ŋunu na i b'a ye k'a fɔ politiki kuma b'a la politiki maaw tɛ se ka jɛ ni ɲɔgɔn ye bi ani diɲɛ wuli cɛ o de la ne b'a fɔ a ye kuma bɛɛ n ko waati dɔ sera an ka politiki maaw bɔ a la sa an ka politiki maaw bɔ a la an k'a lajɛ maa minnu tɛ politiki la minnu ma deli ka don politiki baara kɔnɔ a kɛra nafolotigi ye o a kɛra maa kalannen wɛrɛ min kɔni dɔnnen tɛ politiki bunako kan an k'olu dɔw lajɛ sa perezidanya la walima dibiteya la Choguel bananen kuma jugu caman bɔ hadamaden yɛrɛ bɛ se ka miiri i maa ni ɲɔgɔn ka kuma jugu ta walima ka kuma jugu miiri ka ɲɛsin a ma hali n'a sɔrɔla tiɲɛ don dɔw ko k'a paralysera dɔw ko da jɛngɛna a bɛ wotoroni kɔnɔ kuma cara i ma fɛn min ye min ma f'i ye i bɛ se ka wuli cogo di k'o ta ka t'o da ko parce que Mali fanga fa dɔ b'a bolo mais e bɛ ɲinɛ k'a fɔ dɔ fa don e bɛ ɲinɛ k'a fɔ dɔ ka dutigi don e bɛ ɲinɛ k'a fɔ dɔ cɛ don an kelen o kelen an bɛɛ ye dutigi y'an ka so mɔɔw de b'an kɔ denw b'an kɔ musow b'an kɔ balimasira ka ca a imagine i yɛrɛ la bani i na da la k'a fɔ kuma jugu dɔw bɛ yen walima dana juguya dɔ bɛ yen e ka hakilina yɛrɛ de y'o ye o ka kɛ donc kun jumɛn na parce que tout simplement a bɛ jɔyɔrɔnin min na ala filɛ ka jɔyɔrɔ min d'a ma waati la don tɛmɛna jamana in kɔnɔ maa si tun t'i miiri ko Choguel bɛ kɛ ministre yɛrɛ ye i bɛ kɛ tile la ntuga k'a bɛ kɛ ministre fo ka kɛ premier ministre maa kun t'o miiri a se bɛ ala k'a kɛ président sini koyi mais ça je vous dis hein ala de bɛ se ko bɛɛ la je te jure que Choguel peut être président de la République alors maintenant bana kɛra ka kumaw caya k'an jatigɛ ka kuma caman fɔ anw ka miiri ye faso jɔla don ka d'a kan Choguel ye waati damadɔ min kɛ premier ministre la a ye baara ni kuma minnu fɔ a m'o fɔ a kunfɛ o mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ quoi tout ce qu'il a posé comme acte Choguel ye kuma o kuma fɔ Nations Unies na wo Faransi ma wo ni jamana in ma wo Choguel ma nin si fɔ a kunfɛ ce qui est sûr et certain min y'a ta ka kɛ premier ministre n'o ye Assimi Goïta o da bɛ file kelen na c'est ce que les gens ignorent ou bien c'est ce que les gens veulent pas savoir c'est ce que les gens veulent pas savoir n'o kɛra o de man di mɔgɔw ye donc on essaye Choguel ko ani Assimi ko k'a kɛ ko fila ye k'u bɔ ɲɔgɔn na tɛ o sɔn ni biɲɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na Assimi de ye Mali président ye premier ministre bi fɛn o fɛn kɛ dugukolo sanfɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ Assimi est comptable ça c'est clair donc an bɛ Assimi fɛ an bɛ Assimi Goïta fɛ nka Choguel non c'est faux tu n'aimes pas Assimi et puis sera Assimi ye de ka taa baga Choguel ma Assimi de ɲini dɔ don tout ce qu'il va poser comme acte Assimi est responsable ça c'est une logique en ma kala mais o de ye tiɲɛ ye donc ala nana n'a ka n'a ye ka lafiya bɔ da di Choguel ma a nɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ en tout cas kunnafoni minnu bɔra duwakun tɛmɛnen na o b'a jira k'a fɔ a jɔnkɔrɔ ala y'o kɛnɛ to kilo fila ɲɛ fila sen fila ani bolo fila jɔnkɔrɔ ma dafa ala y'o kɛnɛ to parce que a fɔra maa min ye mobili boli ka bɔ a ka so ka taa fɔ Assimi fɛ yen Kati c'est que réellement ça va
hali mo bi joro la bon akenale mi vleni akenara andesara andawu anya danga ka febe ka ama sa matwala donc abi se ka ke premier ministre ya mais awre ko aka jetemine ke ban ni bi ke premier ministre ni bi ke ministre décision de l'État il faut dire ko décret président de beau décret min daraka shogel ke premier ministre ou décret be ama abrogé ou Andou, je parle sous ton contrôle. Ça c'est la loi. Le décret n'a jamais été abrogé. Ça veut dire que dès que Abseka Barake il est revenu à sa place. Je suis désolé. Du coup, effectivement, c'est ça la vérité. Mieux. Colonel Ablaye Maïga Mimblala Nona. Pendant ce temps, Ataradnye Yoro Yoro. Atio ate ay bara fo voka aba fo ko premier ministre. Sugar ko kala Maïga. Obi sey kana ale nona. Ale nano o nona bla de watini yana ka yera soro. Ça veut pas dire quelque chose? Mais bien sûr. Donc non, c'est un moyen, voilà, les 5 colonels, on va faire que alors parce que Mimbu kono Mimbu kono donné d'où voilà, au cas là dire que voilà, ma doire pour ma jugu famille d'année, il y a certains même qui ont parlé d'empoisonnement. Mais on dit au fait on a mis voilà de façon officielle en Bekumanoudi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ni mami ma content ko shogal nogara ko premier ministre do aye bara chamange jamanay ale di wuli ka joke ka tege da France nya ka folo to bu ka sora si gen ni fait ale de bara beke on n'oublie pas ni ma content ka fa ayo bara nyuma ke jamanay na content ko ne ka fo wal fadu dutigi do fadu do tchedou. Donc quand est-ce qu'il va reprendre? Obi fama ni nyoaje. Ngami ngoni jeledu. Ni sebe wuro ni sharaki se jeledu. Shogel ka premier ministre ya décret ma abrogé, c'est-à-dire ka maouli. A fora de décret wara bora Shogel ma ina be repola, ami ma do bla nono komi baraka cha baraka na joka kono. Atale yasin fe mo kuma ka kuma solo sala ku be kuma nyinu da foi machine ma feme akodi abisa ka ta kaso dokotoro nolu ye yamura da mo ka bara da me do me abina fo président abisa giwa ati segiwa ngani sagili de koni nka sunu barake baliyai ko ben dongile na amino orola amile chok ikaje orola alors ikado kuna foni flana do akun kibariyo la ode jereje kulumi na sigira Mali constitution jamana sharia bulu kurakata bengere do ma songero ma hal no mandi doyi kabini sa 1992 Mali baraka baraka ni sharia doyi ode constitution o constitution jama min dara jakulu do tara ku ko hakli jaga boke ka damne 92 kana blabila anga shara koro min be no constitution yelema jumeni nga anga douala ou ka hakli jaga boke c'est vrai anyini na wati be jamana shara bolo nga fali politiquement yere anyini nga bio politiquement kele onde fara baraka kuma kuno ka manye c'est compliqué. Ni taranye fe fa bisa ni segera ko fe babisa ni dlonet na to sani dukje commission minzigira ko ka jamana constitution la je olu yakli jaga boke déjà ou barakele o tara seben vura indi jamana kundigi ma ki yakli jaga boka oui étape folle ni jamana kundigi hakli jaga boaka. Je crois qu'il y aura un référendum. Le référendum est mis avec la jamana de be, avec la jamana de bela.
furuko kan ka kɛ tan dugukolo kan ka kɛ tan ayiwa sigili kan ka kɛ tan taama kan ka kɛ tan o de ye constitution ye c'est-à-dire i b'i miiri fɛn o fɛn la Mali yɛrɛ kɔnɔ hadamadenya taabolo fɛn o fɛn la hali fanga kan ka kɛ cogo min na o de ye constitution o de ye sariya ye o de ye bɛnkan ye référendum bɛna kɛ min ye o ye voté de ye a ɲɛ bi jira jamana a ɲɛ bɛɛ bi fɔ k'a bɛɛ la a fɔ bamanankan na tubabukan na filakan surakakan bɔbɔkan miyankakan tamasiyɛkan enfin que siya o siya bɛ Mali kɔnɔ a bɛna fɔ ɲɛfɔli bi kɛ bɛɛ ye ni waati kɛra k'a ɲɛfɔ bɛɛ bɛɛ b'a mɛn donc maliden bɛɛ bi sɔrɔ ka wele o la bɛɛ bi t'i hakili jagabɔ dɔ b'a fɔ oui walima non nin ka ɲi an sɔnna nin man ɲi anw ma sɔn n sɔnna an ma sɔn o jate bi lajɛ min da ka ca n'a kɛra k'a fɔ an sɔnna o de cayara sariya in bi sigi nka n'a kɛra k'a fɔ sariya in man di maa caman o de ye nɔ ye n'o caman bɔra i k'a dɔn a ka wotige sɔnni kɔnɔ a bɛ bila dɔw yɛrɛ bɛ a bɛ dilan a bɛ se ka k'a kan voilà le problème donc baara kunfɔlɔ min kɛra o k'o de ma tubabukan na avant projet de ye anw ye hakilina fɔlɔ min sɔrɔ o ye nin ye mais ngɔrɔw b'a la n'i ye maa kalannenw n bɛ hakili jagabɔ min kan o ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan jɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma CSDM a ɲɛmaa ye Mohamed Cherif Hayidara an y'olu ka maa don ale y'a sɛbɛn kɔrɔkɔ ale ko sarakisɛ dɔw bɛ yen min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin olu malidenw kan minnu bɛ jamana kɔ kan minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ o ka falen o ye mun ye a sɛbɛnnen bɛ fa dɔ fɛ ni maa min bɛ Mali président ɲini ni maa min bɛ Mali ɲɛmaaya ɲini ko vote de kan ka kɛ kabini kuma min i b'i hakilina jira k'a fɔ i bɛ bɔ a nɔfɛ fo k'a sɔrɔ e ye maliden ye sɛbɛn b'i bolo min b'a jira k'a fɔ i ye maliden ye nka sɛbɛn wɛrɛ ka jira fana min b'a jira k'a fɔ diɲɛ jamana wɛrɛ tɛ yen min jamanadenya sɛbɛn b'i bolo u k'o di ma tubabukan na nationalité là c'est compliqué parce que ça revient à la même chose parce que n'a hakili b'a la Ala ka hinɛ Ibrim Boubacar Keita la nationalité française tun b'a bolo nationalité malienne tun b'a bolo a donna mankan a kɛra mankanba ye dɔw y'a jira k'a fɔ maliyɛn tɛ faransi ka don nin b'a bolo mais pourtant maliyɛn don dɔ bɛ se ka IBK bɔ maliyɛnya la ka wolo ka bɔ yan fa bi yan ba bi yan sɔsɔliba donn'o na jamakulu dɔ bara ka wuli k'o kuma in yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ nin y'a waati de ye parce que avant projet la n'i y'a fɔ jateminɛ bɛ k'a la a bɛ se ka yɛlɛma cogo di o ye fiɲɛba ye n'i ye ne yɛrɛ kelenna ma ɲininka hakili la o ye fiɲɛ ye jamana marali kan ka bɛɛ la maliyɛn min bɛ jamana kɔnɔ yan min sigilen bɛ yan min sigilen bɛ jamana kɔ kan a bɛɛ ni jamana mara ka kan a bɛɛ ni jamana baara ka kan maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ni nationalité wɛrɛ b'u bolo faransi ameriki gabon mais an dɔw olu ni maliyɛnya cɛw i bɛ jateminɛ k'a caman ka ayiwa nationalité sɔrɔ a kun ye u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ o jamanaw na u ka se ka sigi a bɛ wajibiya dɔw yɛrɛ de ka koyi cɛ n'an ka nationalité t'i bolo an b'i gɛn walima i tɛ se ka wari ɲini walima i ka wari t'i ta ye n b'o misali d'a ma gabon tout près maa ma bɛ gabon ko waritigi don nationalité gabonaise b'a bɛɛ bolo même en Côte d'Ivoire pratiquement tous les Maliens qui ont fait 5 ans 10 ans et nationalité ivoirienne b'a bɛɛ bolo mais a b'u bɔ maliyɛnya la non Amérique bi ten France bi ten bon n'i ko k'olu da kana don jamana jɔli la ça c'est un problème Allah moi je suis d'accord bon Cherif Hayidara ka nin kuma in moi je suis vraiment d'accord avec lui parce que c'est compliqué or bɛnkan dɔw tun kɛra u ye kɛlɛ dɔw kɛ le 16e aussi bien que le haut conseil des Maliens l'extérieur o de ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan jɔyɔrɔba ka d'u ma jamana jɔli la fanga bondaw ni ɲɛmaasow la hali députéya alors si jamais ni nin texte in passera est-ce que diaspora mɔgɔw bɛ se ka kɛ député bilen nin y'o bɛɛ tiɲɛni dans d'autres pays a bɛ yen donc l'avant-projet Assimi Goïta kana sɔn sɔsɔli ni gɛlɛya bɛna fɛn o fɛn la bon kuma wɛrɛw b'a kɔnɔ
tiɲɛ yɛrɛ la mɛ sow ma nka don wɛrɛ ni ala sɔnna n b'a kala k'a lajɛ k'olu fana ɲɛfɔ ni ala sɔnna donc o gɛlɛya bɛ avant projet la min ye constitution kura in ye gɛlɛya wɛrɛw caman bɛ yen déjà kuma caman bɛ yen o fana ti bɔ yen jɛkulu min sigira n'o kan ka voter lajɛ n'o k'a ma ege voilà ege dɔw fana diminen don o sigi cogo la bon en réalité c'est compliqué parti politique kɛmɛ fila maa kelen kelen se ka taa bɛɛ la a fɔra k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye u yɛrɛ ka jɛn n'a ye ka maa di dicogo ma n'u ja mais u ma se ka bɛn u ma se ka ɲɛ a la u ma se ka bɛn a nana dɔ kɔfɛ fana bɛɛ b'a fɛ ka don a la quand même ça c'est trop gouvernement obligera ka choisir kɛ a kan ka ta cogo min na waasa min n'a lagolo kana to u k'o fana man bon o fana gɛlɛya bɛ yen et là c'est compliqué Mali ye jamana ye min compliqué don kosɛbɛ kosɛbɛ ne ko kɛra foyi ɲinɛ i k'a dɔn koba damadɔ kɛra ka da ɲɔgɔn kan hali ni an m'o dalajɛ maa caman ye faamuyali sɔrɔ o kunnafoniw sɛrɛkɛra kosɛbɛ o de ye i k'a dɔn Mali kelen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka Faransi nɔbɔ jɛnsɛn naani jamanabaw ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye a tubabukan ni a kumaw cayara kosɛbɛ minisiri min n'a b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ bɔ Ablaye Diop a kunkolo b'a k'a da la Mali ye min kɛ k'a surunya dɔrɔn mɔgɔw k'a faamuya Nations Unies de ye kungo fɔyɔrɔ ye jamana mana bi jamana kan jamana mana jamana tɔɔrɔ walima jamana dɔ mana taa ka sɛbɛya jira jamana dɔ la a fɔlɔ de ye Nations Unies n'a fɔra ye o tɔnba in bɛ sɔrɔ k'a jamana fila wele ka se ka tiɲɛ ni nkalon dɔ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka kuma surunya dɔrɔn a farafin jate ye nin de ye Mali y'a jira a bɛ waati jan bɔ c'est vrai Faransi gɛnna ngo n'a ta bɛɛ bamanjɛ wale ni jahadi kɛlɛ min b'anw ka jamana kɔnɔ Mali y'a jira k'a fɔ Faransi de b'a jubaju la kosɛbɛ dumuni dili jahadimaw ma Faransi wari diliw ma Faransi marifa diliw ma Faransi wa hali ka yaala ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na walima ka kunnafoni ta ka n'a di jahadimaw ma a y'a cogo de dɛ sɔrɔsiw kelen bɛ ka n gɛlɛn kɛ da nin yɔrɔ in na sɔrɔsiw jɔlen bɛ nin yɔrɔ in na Faransi Mali taara o den ŋaniya siri n'i y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafin jamana o ka se ka taa nin ɲɔgɔn na kuma fɔ Nations Unies la Faransi a ma sɔn diɲɛ na a ko tiɲɛ tɛ alors Ablaye ko tiɲɛ tɛ mais c'est simple aw ka sɔn dɔrɔn an ka sigi a tiɲɛ n'a nkalon anw bɛ dalu jira a la min ni min kɛra a ye nin kɛ waati min a ye nin kɛ waati min a jaw b'an bolo a kumakaw b'an bolo a baw yɛrɛ b'an bolo a gɔnnen don bi dɛ ni Faransi sɔnna a ma lebu da kelen don en réalité gɛlɛya bɛ diɲɛ na bi dɛ Mali dɔrɔn tɛ koyi tubabu yɛrɛ fɛ yen bi i bɛ kilomɛtiri 300 kilomɛtiri 200 de boli walasa i ka se ka essence sɔrɔ c'est à dire que an minnu bɛ Bamakɔ sa pour que i ka se ka essence sɔrɔ i bɛ taa fo Buguni walima i bɛ taa fo Fana station minnu bɛ ka taa essence san ka na Paris kɔnɔ Paris kɔni tɛ station 400 ni kɔ de datugulen don essence pɛɛ a tɛ yen et pourtant u bɛ dafasa gɛlɛya la halisa donc gɛlɛya in de fankelen fɛ wa a bɛ fa a bɛɛ de fɛ donc yala an ka taa yɔrɔ jan i k'a dɔn kunnafoniba min n'o bɔra ka bin Duwawu furancɛ in kɔnɔ o ye nin jɔn in ye Seko ani Dongo tigila Madu Dramani Dunbiya u k'a ma ko Dɛnkɔrɔ fɛn ɲɛnama ma bali e ko Dɛnkɔrɔ ka fɛn ɲɛnama in ma kuma a fɛ saden ko polisiw y'a minɛ kuma in kɔngɔyɔra dugu kɔnɔ k'a wɔyɔ fo kana kuma in jɔ kaki anw ma sɔn k'an da don a la Dɛnkɔrɔ ne n'a sigira da ni da ɲɛngwɛn arajo tɛgɛfɔ la 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ a sɔrɔla min fɛ
ni barakɛɲɔgɔn dɔ bɛ radio jɛkafɔ la Madani Touré ale de bila la Seydou Traoré bamanan ala ka hinɛ na o nɔ na c'est à dire olu ka jɛmukan ye donzongɔni seko ani dongo bagolantigiw dabalitigiw olu b'o o jɛmukan de kɛ donc Denkɔrɔ nana o émission de la Madani y'a ɲini ne fɛ k'a ko ne yɛrɛ de ka émission a b'a fɛ ka tɛmɛ ne ka émission na n'a wari bɛ sara a b'a sara donc ok kelen filanan o jara sabanan jara kojugu sabanan na a ye 80.000 ne yɛrɛ ma n'o tɛ kɛnɛ k'a don a ye mobili 2 ni ma fili je crois k'a ye mobili 2 ni a don a ko ne ma daba n ye V8 d'i ma 2021 ne kun tɛ n ka V8 ko kuma in fɔ maa si ye mɔgɔw bi yɛlɛ u bɛ ne ɲininka daba i ka V8 ko m'a sɔrɔ fɔlɔ dɛ ɔ kuma kelen ni hakili jiginna n b'a ko Denkɔrɔ Darama Dunbiya ne ma kɔrɔtɔ dɛ ne ye ɲamakala min ye ne tɛ kɔrɔtɔ koyi ne yɛrɛ bɛ yaala min kɔnɔ ni V8 man jan n ko ne ma kɔrɔtɔ nka ne m'a di ale de ko k'a y'a di ne ma n b'a jara a ko V8 n ko Denkɔrɔ V8 wari ka ca dɛ a ko n ye 2021 de d'i ma jɛma k'a fɔ ka taa k'a d'a kan alors bref a mɛ n dɔrɔ n ma mobili in sɔrɔ a mɛ n dɔrɔ i b'a sɔrɔ n garijɛgɛ de ma don a la donc kunnafoni min bɛ yen dɔrɔn k'a minɛna a minɛna kun jumɛn in na k'a ye maa caman dɔn u ye min sɛbɛn tubabukan na faux usage de faux organisation de bande d'escroquerie quelque chose comme ça a ka ca o kuma ninnu bɛɛ ye jalaki a kelen o kelen bɛ maa se kaso ma a bɛ san caman bɔ bon ko wari yɛlɛmana don wari yɛlɛma in tiɲɛ kun tɛ sabula maa caman ka wari dunna maa caman ka wari b'a fɛ o ma se ka yɛlɛma bi plainte min kun bɛ Denkɔrɔ kan plainte min kun bɛ Denkɔrɔ kan ni min yɛrɛ kun s'a ma sabula Sotiba polisiw de y'a minɛ a minɛ furadama ka n'a bila bila kunnafoni ye min jira plainte 100 maa 100 bonyanko bɛɛ lajɛlen nana nin kɛra na si ni si ta tɛ kelen plainte tun b'a ka polisi la a b'a ka gendarmerie la a b'a ka tribunal la ɔ yarɔ kungo ale kelen na o ni kelen nana ka ban bɛɛ bɛ ko i fa bɛɛ fɛ plainte 100 kunnafoni minnu kɔni n'o jɛlen don n'o fɔra donc polisiso bɛɛ b'a nɔfɛ bɛɛ ko a y'a di ne ma ne de ta ka girin ne ta de ka girin nka polisi yɛrɛ Denkɔrɔ minɛ cogo min o de ye ne yɛrɛ kamana quoi polisi y'a bɛlɛn de fo 4 heures du matin n ye min ye sɛbɛnninw Salif Keita ka banagɛnɛ min filɛ ba kɔfɛ centre Salif Keita u taara minɛ o yɔrɔ de a yɛrɛ bugulen bɛ mobili dɔ kɔnɔ polisi ninnu kɔni tɛ polisi mobili kɔnɔ koyi u bɛ mobili ni dɔ la ten ɔ u y'u tugu de ka se ka taa tante min bɛ mobili bolo o bɔra ka kulo kala kuma fɔ a yɛrɛ ko ayi k'a yafara ko a ka ɲi k'o ka taa o kɔni bara ka kuma sama fɛ walasa tɔw bɛ se ka bɔ u nana kolo yɔrɔ min ka nɛgɛ k'a la k'a min fɛn ɲɛnama kuma bali o kun kan ka kuma Denkɔrɔ fɛ k'a jira a la ko fɛn dɔ b'i kɔrɔ bon nin de bɛna ni siga n'a ye an bɛɛ la nin ɲɔgɔnna ŋanaba caman minnu na cogo la ka t'u don kaso la u ma ban u jɔlen ma se ka tunu o yɛrɛ k'i bɔ a la u ye kuma ni kuma min da ka jamanadenw sɛgɛrɛ n bɛ nin kɛ tan c'est trop compliqué ayiwa nataba bɛ sa bangeda la nin ɲɔgɔnna dama min kɛra jamana kɔnɔ a ka ca san 100 ye don o don i bɛ nin ɲɔgɔnna karabu kuma dɔ mɛn nka hali sini ni kuran nana dɔn mɔgɔ bɛ taa tuguni e ko hadamadenya yɛrɛ dan don o cogo la ala k'an kɔnɔ ja maa minnu bɛ Denkɔrɔ dɔn a y'a fɔ a ye ko hɔrɔn ni ɲamakala cɛ layidu ka gɛlɛn hali n'a bɛ kaso la ne ka V8 a k'a diya koyi nka ne kɔni ne tɛ kuma jugu f'a ma ne tɛ foyi f'a ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la a ta ma se ne ma ne ma s'a ma fana n ko n bɛ taa wari yɛlɛma parce que kabini ala ye ne da ne yɛrɛ ma da o la Sim Market ye alimentation belebeleba ye min jogelen filɛ ACI kɔnɔ a bɛ immeuble bama na k'u ka dabɔ ka ɲɛsin BMS ma